Ayiwa k'aw fo tuguni ka aw waleɲuman dɔn anw de tun taara wa an seginna an ye émission tako fɔlɔ bila yɔrɔ min na hali bi an bɛna a tako filanan fana ta yen ani an ka invité ninnu don hali bi n y'a fɔ aw ye cogo min na an balimakɛ u bɛ an bolokɔrɔ yan n'o ye monsieur Udu Bengali ye ale ye coordinateur du réseau Agrivision Sahel ale ka ONG ɲɛsinnen don i ka dɔn sɛnɛ layiriwali koɲaw ma o kɔfɛ an y'a fɔ aw ye cogo min na an balimamuso ale ye madame Traoré Umu Sila ye femme rurale 8 mars filɛ ale de la kinibolo yan fan fɛ o kɔfɛ an balimamuso la grande journaliste ale ye madame Dado Kamara ye ale fana ye journaliste du développement rural ale fana ka baaraw ɲɛsinnen don kunnafoni dili ma i ka dɔn ka ɲɛsin sɛnɛ yiriwali siraw ma an y'a fɔ aw ye cogo min na ɲinan 8 mars an y'an bolo manabɔ dugukolo kɔkɔrɔdonbagaw de ma sɛnɛkɛlaw kɔkɔrɔdonbagaw walasa sɛnɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an y'an bolo manabɔ olu de nɔfɛ sabula 8 mars an y'o de fɔ muso bɛɛ ka k'a la wa muso bi fɛn o fɛn fana na a dɔ ka fɔ ko cɛ dɔ o de ye kɔkɔrɔdonbaga ye muso kelen fanga ka dɔgɔ an sɛnɛ yiri ye an balimakɛw n'an furucɛw ni an denkɛw an'an faw de o de y'a to an balimakɛ kelen an y'ale fana wele a fana y'an ka wele jaabi donc an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ye émission bila yɔrɔ min na ni ala sɔnn'a ma an bɛna ta yen nɔ monsieur Udu ayiwa e fana ye ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛkɛlaw kɔkɔrɔdonni ma ka kunnafoniw d'u kan i bɛ ONG kɔnɔ ayiwa gɛlɛya kumaba jumɛnw de bɛ an balima muso ninnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balima sɛnɛkɛlaw yɛrɛ a ka diya walasa an bɛ se k'u degun dɔn cogo min na i bɛ se ka jumɛn de fɔ an ye. Merci bien i ka o ɲininkali diyara n ye en fait comme an balimamuso tun y'a fɔ cogoya min na gɛlɛya caman bɛ togodala musow kan mais n'i ye a gɛlɛyaw ta bakuruba donc o dugukoloko gɛlɛya o bɛ yen parce que o ye laada taabolo kɔrɔ ye donc i b'a sɔrɔ Mali kɔnɔ yan dugukolo tun tɛ muso ta ye donc o problème bɛ an dara mais an ye wulikajɔ caman kɛ ka sanga ni o ye sisan i bɛ taa sɔrɔ a gɛlɛya bɛ yen mais yɔrɔ dɔ la a commencera ka wuli dɔɔni dɔɔni parce que an sera dugutigilaka dɔw ma donc o ye dugukolo dɔw di musow ma donc yɔrɔ dɔw bɛ yen nansarakan na an b'a fɔ ma ko espace communautaire i b'a sɔrɔ an ka togodaw la i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen an bɛ taa an bɛ o jɛ ɲini dugutigilakaw fɛ an b'o yɔrɔ labɛn musow ta ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ in kɔni nin ye musow jɛkulu ye nin ye musow ta ye pour que o bɛɛ bɛ se ka jɛ ka na baara kɛ nin yɔrɔ la mais o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ n'an sera ga o ga kɔnɔ i b'a sɔrɔ foroba foro bɛ yen mais u ka yɔrɔ dɔ lajɛ musow fana bɛ se ka a bolo yɛlɛma yɔrɔ min na donc an ye wulikajɔw caman kɛ yɔrɔ caman na an ye fɛɛrɛ sɔrɔ o la mais hali bi an cɛsirilen don o wulikajɔ la n'i y'o jateminɛ fana tuguni o tɛmɛnen kɔfɛ an da tɛ segin a la parce que kunnafoni fana mɔgɔw bɛ jɔn kunnafoni ma ko k'a fɔ gɛlɛya tɛ ou bien fɛn tɛ k'a sɔrɔ bi bi in na fɛn bɛɛ sigilen don kunnafoni de kan ni kunnafoni t'i bolo i tɛ se ka i ka baara kɛ i bɛ fɛ k'a kɛ ka ɲɛ cogoya min na i tɛ se ka baara kɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ parce que kunnafoni de b'a to i bɛ baara kɛ cogoya dɔn kalan de don kunnafoni ye kalan de ye koyi kunnafoni ye kalan de ye donc ni o kalansen t'i bolo i bɛ taa sɔrɔ i tɛ ɲɛ sɔrɔ i ka baara la i b'a ye dɔ bɛ ka yiriwa e tɛ sera ka yiriwa parce que kunnafoni min b'ale bolo o tɛ e bolo donc fo an ka ɲɛsin o yɔrɔ ma o ye gɛlɛya fan dɔ ye donc o tɛmɛnen kɔfɛ fana halisa fo an ka dɔn k'a fɔ baara ninnu fana filɛ i mana baara kɛ ka se yɔrɔ dɔ la donc i bɛ taa sɔrɔ baarakɛminɛnkow bɛ yen o ye gɛlɛya dɔ ye fo ka taa se fana gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ yen o ye musakako gɛlɛya ye mais nin fana bɛɛ kɔfɛ sisan n'i y'a jateminɛ gɛlɛya dɔ bɛ yen o tɛ Mali yɛrɛ dɔrɔn ye o ye yɔrɔ bɛɛ ye maa o maa n'i bɛ sɛnɛ na sisan n'o ye waati yɛlɛma gɛlɛyaw ye donc fo ka ɲɛsin o de ma donc pour que ka se ka ɲɛsin waati yɛlɛma gɛlɛya ninnu ma kunnafoni bɛ jɔyɔrɔba de bɛ o la ni kunnafoni nana fɛɛrɛ kura minnu bɛ yen ka sanga ni i n'a fɔ kɛfɛnw ye
sɛnɛkɛ fɛn mun bɛ don fɛn kɔrɔ pour que a bɛ taa ɲɛ a bɛ se ka wuli ka mɔgɔw nafa donc fo ka na ni fɛɛrɛw ye min b'a to o bɛ se ka nɔgɔya donc minnu b'u nɔgɔya i bɛ taa sɔrɔ caman bɔ gɛlɛya la parce que a kun ye mun ye a kɛ kun ye par exemple ni tari kelen de bɛ e bolo ka sɛnɛ donc il faut que o tari kelen ni a ɲɛna e bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a la mais ni a ma ɲa donc o ye gɛlɛya dɔ ye donc o gɛlɛya min bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na an kɔni an bɛ ka wuli ka jɔ caman kɛ an fana ni an dɛmɛbagajɛkulu mais an bɛ ka o dɛmɛw kɛ cogoya min na sisan ani fɔlɔ ta tɛ kelen ye anw bɛ gɛrɛ togodala musow la de anw bɛ gɛrɛ togodala mɔgɔw la pour que k'a lajɛ parce que olu de bɛ gɛlɛya in kɔnɔ e tɛ se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na gɛlɛya in dɔ ka tɛmɛ olu kan donc fo e de ka gɛrɛ olu la a ka ɲɔgɔn masala donc a bɛ ɲɔgɔn masala e bɛ sɔrɔ k'a dɔn gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ min b'olu la donc fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ la sa a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o fɛɛrɛ la de fana parce que a fɛɛrɛ bɛɛ tɛ e kelen bolo a fɛɛrɛ yɛrɛ dɔw bɛ o bolo mais hakili falen de senfɛ a bɛna bɔ ɲɔgɔn kalama a b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin gɛlɛya in ja a fɛɛrɛ tun b'an bolo mais an tun tɛ a kalama mais ala ni hakili falenw ni nin kɛnɛsugu fana nin bɛɛ b'a to hali bi gɛlɛya ninnu bɛ wuli ka bɔ togodala musow kan. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali cogo cɛ ɲuman in na k'a fɔ an ye faamuyali belebele sɔrɔ a la an bɛ dugawu kɛ hali bi gɛlɛya n'a bɛ musow kan farafinna musow ka se mali musow kan yarabi ala k'a wuli ka bɔ an kan n tɛ musow ni sɛgɛn man kan ni tɔɔrɔ man kan madame Dado aw bɛ nin baara in na ani sisan cɛ a bɛ wagati jumɛn bɔ? Anw bɛ nin baara in na a mɛnna dɔɔnin mais ka réseau yɛrɛ lancement kɛ an y'o kɛ janvier kalo tɛmɛnen kalo sa la mais avant ka kɔn réseau ɲɛ an bɛɛ lajɛlen kelen kelen bɛ nin baara in na an ka don o don baarakɛtaw la an ka kunnafoni disow la mais an y'a ye de sisan minnu bɛɛ bɛ nin baara in na an farala ɲɔgɔn kan de o de kɛra ɲinan ka réseau in sigi n'o tɛ jani réseau in ka na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛɛ bɛ baara in na ka kunnafoni ɲuman di kungo nafa bɔbagaw ma u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min ka jamana yɛrɛ la taa ɲɛ voilà. Ayiwa hakilina jumɛn nana ni fara ɲɔgɔn kan ye? Hakilina min nana ni fara ɲɔgɔn kan ye parce que an y'a ye k'a fɔ an kelen kelen bɛ baara kɛ an m'a fɔ nafa t'o la dɛ mais o nafa ka dɔgɔ komi u b'a fɔ cogo min bamanankan na kɔnɔkulu jɛlen de b'a fɔ bi fɔ voilà mais ne bɛ n ta kɛ n dan ma Kamara b'a ta k'a dan ma mɔgɔ wɛrɛ b'a ta k'a dan ma donc peut-être a tɛ ye mais n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka dɛmɛ jɛkulu fɛnɛ sɔrɔ min b'a anw fɛnɛ dɛmɛ an ka baara la parce que kunnafoni ye fɛn dɔ ye a ɲinini ma nɔgɔn an kan k'a walawala pour que i bɛna ye an bɛna sɛnɛ de fɔ mais sɛnɛ hukumu kɔnɔna la an da bɛ se ka maga an bɛ se ka mago bɛ se ka se hali dɔgɔtɔrɔ ma parce que an bɛ o misali di n'i ye sɛnɛ kɛ an b'a ye généralement an bɛ biri wari de nɔfɛ an b'a bɛɛ feere n'a dun feerela a dun bɛɛ man ka feere surtout nakɔlafɛnw dɔ kan ka du so kɔnɔ o ka ɲi kɛnɛya ma donc o hakilina falen ninnu mɔgɔ kelen tɛ se k'o baara kɛ n'an farala ɲɔgɔn kan o de b'a to o baara bɛ kɛ ka ɲa a bɛ se ka kɛ ne bɛ dɔgɔtɔrɔ dɔn tandi na mako b'o sujet la o don k'o traiter ka radio la ale bɛ kuma ne fɛ ne b'o dɔgɔtɔrɔ di ale ma a bɛ se ka kɛ ne mako bɛ famille rurale dɔ la o ka kuma ni o ye ka masala ni o ye ne t'o dɔn i b'a sɔrɔ Kamara b'o dɔn o b'o lase ne ma donc o de nana ni hakilina in ye an k'an fara ɲɔgɔn kan pour que an ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min voilà. Ayiwa an b'i fo an ye faamuyali sɔrɔ kumaw kɔnɔ i y'a fɔ aw bɛ baara in na komi aw bɛɛ ye réseau ye kaban aw fara ɲɔgɔn kan hakili la o jaabi o faamuyala o kɔfɛ madame Traoré komi an balimamuso yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na dugukolo nafa bɔbagaw fɛn caman b'a kɔnɔ k'a daminɛ an ka céréales la n'o y'an ka sumanw ye ka taa se an ka nakɔ sɛnɛfɛnw ma ka taa se bagan maraw ma ka taa se suman bayɛlɛmaliw ma aw yɛrɛ bolo sɛnɛ baarakɛlaw ka nafa bɛ jumɛn de la ɲɛtaga bɛ jumɛn de la?
Madame Atou, il y a question c'est question in ka gɛlɛn dɔɔni parce que i ye sɛnɛfɛn min fɔ céréales ni nakɔ sɛnɛ ni fɛn tɔ ninnu bɛɛ nin bɛɛ de lié don ɲɔgɔn na a bɛ i n'a fɔ chaîne de valeur ne bɛ kaba sɛnɛ n ka foro la n bɛ dɔ feere n bɛ dɔ bila n ka so e bɛ n bɛ nakɔ fɛnɛ kɛ n bɛ dɔ feere n bɛ dɔ dun n ka denbaya la donc a bɛɛ nafa an ka nafa b'a bɛɛ de la a si tɛ se ka taa ka dɔ to. Bon, avec comme il question femme parce que je dis bien par exemple c'est vrai mais ni c'est ni bagamara takalaji bien vrai que au juru bi ñogona mais fengili mu tew bagante sika ke dugukulu kan fen doy ki ba a boy ko mi dugukulu kan sene fen ulu tikilini sene fana maraîchage ni o fana tikilini bien vrai que a be dugukulu koro fen mais ni sumata o bi jodi na ko fen ulu yi anga fen ali ni fen sika so ne ko sisa no no be la jelina juma de na faso sira ka bu ko sobe bon ni na faso sira ka bu ko sobe to la muso kan o yɔrɔ ko tɛ parce que si ye sɛnɛ min fɔ sisan a bɛ komi fɛn fila don céréales sèches ninnu bɛ sɛnɛ muso dɔw b'o sɛnɛ o ye dɔw ka baara ye olu b'o sɛnɛ dɔw fana ka baara ye nakɔ sɛnɛ ye bon a bɛɛ nafa bɛ a musow de kan. Peut-être que ta question là n'est pas très bien formulée quoi. Non, c'est bien formulé. Sinon ne bɛ dafanan dɔw kɛ ka sanga ni a fɛngɛ kɔnɔ ye parce que n'i ye a y'a fɔ cogo n'i ye sɛnɛ ta donc bi bi in na sɛnɛ tagabolo kura dɔ bɛ yen an b'a fɔ ko ka feereli kɛ ka sɔrɔ ka sɛnɛ kɛ parce que n'i ye Mali jateminɛ fɔlɔ an tun bɛ sɛnɛ kɛ ka dunkafa de sabati mais bi bi in na sɛnɛ bɔr'o la an ko sɛnɛkɛla fana yɔrɔ thème yɛrɛ la ko femme entrepreneur a kun ye nin ye pour que sɛnɛkɛla ka kɛ sɛnɛkɛlaw ka kɛ cakɛda ye donc ni sɛnɛkɛla kɛ cakɛda ye o la sisan i bɛ taa sɔrɔ sɛnɛfɛnw fana bɛɛ ni a sigiyɔrɔw de don n'i y'a jateminɛ pour que ka se ka sɛnɛfɛn wari sɔrɔ ka teli bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye nakɔ kɔnɔfɛnw ye parce que olu de bɛ daminɛ tile 21 ka taa se fo tile 90 ma donc i y'a faamuya donc o nafa sɔrɔ ka teli ni fɛn tɔ ninnu ye i bɛ taa sɔrɔ fana pour que i bolo ka don o sɛnɛ na i mako tɛ musaka baara i komi ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka na sɛfan mara kɛ ou bien ka fɛn wɛrɛw kɛ a bɛɛ ni a fɛnw bɛ ɲɔgɔn na o cogo la donc o de fana b'a to hali ni mɔgɔ minnu sera anw ma dɛmɛ sira fɛ k'a fɔ ko ale bɛ fɛ k'a bolo don sɛnɛ na an b'a fɔ min kɔni b'a sɔrɔ ka teli o ye an ka nakɔ kɔnɔfɛnw ye parce que tile 21 bɛ commencer k'olu wari minɛ o tile 21 fɛnw ye salati b'o la persil b'o la radis b'o la céleri ninnu b'o la donc o ye olu ye mais n'i tɛmɛn'o kan fana fɛn dɔw bɛ yen min bɛ taa tile 45 la i n'a fɔ kɔnkɔnburu ninnu fo ka taa se tile 60 ganw ni fɛn wɛrɛw ma donc o bɛɛ de fana kosɔn sisan donc i b'a sɔrɔ o fana tɛ se ka kɛ sɛnɛkɛla dɔrɔn ka ko ye kɛfɛnw n da tun sera kɛfɛnw yɔrɔ ma donc i bɛ taa sɔrɔ pour que i ka sɛnɛ nafa bɔ pour que i ka sɛnɛ tɔnɔ sɔrɔ yɔrɔnin kelen fo ka taa sɔrɔ kɛfɛn ɲuman de fana b'i bolo kɛfɛnw o ye sikow b'o la nɔgɔw b'o la fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma donc o de kosɔn n'i ko ko sɛnɛfɛn duman de nafa sɔrɔ ka teli donc o kɔni anw fɛ yen o ye nakɔ kɔnɔfɛnw de ye. Merci parce que n'i y'an fana question posé a bonyana fana hakili ma n'i ye ɲɔ sɛnɛ cogo ye ka ɲɔ forobaw ye ka tila ka kaba foroba ninnu ka tila k'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ sɔrɔ ko k'a fɔ ko maraîchage de nafa ka bon ko ka tɛmɛ o kan a bonyana ne yɛrɛ hakili ma raison pour laquelle n ko i b'a sɔrɔ ne ni ɲɔgɔnna caman de don mun bɛ nin fili kɔnɔna la donc n bɛ question poser nin kan bi k'a dɔn min de don parce que mɔgɔw b'a fɔ ko nakɔ de ka teli nakɔ de nafa ka bon a bɛ taa bɔ i b'a sɔrɔ nakɔ foro tɛ ɲɔforo bɔ quoi bonya la i y'a ye a tɛ ɲɔforo bɔ bonya la mais et pourtant on dit que ale de nafa ka bon. yɔrɔ min bɛ fɔ ka bila ka fara balimakɛ ka kuma kan waati dɔw tɛmɛna kɔsannin in na ne balimakɛ o y'an wele fɛn na AVS la u ye nafɛn si baden de d'an ma parce que an bɛ nakɔ sɛnɛ kɛ o groupement dɔ bɛ Bamakɔ kɔnɔ yen u ye nafɛn si baden de d'an ma an bɛ k'olu wariw minɛ sisan. Donc, la question c'était bien posée, voilà, merci. Donc, au kɔfɛ
mun de y'a to aw ye nin baara nin sugandi munna e nana sɛnɛ kɔnɔ ni précisément ne nana sɛnɛ kɔnɔ parce que ne ye sɛnɛkɛladen ye ne fa ye Sikasoka ye ne ba ye Sikasoka ye mais u fila bɛɛ tun ye fonctionnaire ye mais ne fanga ma fonctionnaire ma a ka sɛnɛ tiɲɛ ni vacances fana tun bilara an tun bɛ cɛ ka taa bila village la fo Kebeni à 75 km de Bamako an tun bɛ taa yen cɛman olu bɛ taa ka misiw tɔgɔ Kebeni cɛman olu bɛ taa dɛndɛ n'o ye misigɛn ye an minnu ye musomanw ye an bɛ taa foro kɔnɔ an bɛ taa baara kɛ fo ka taa samiya fo ka taa vacances ban o hukumu kɔnɔna la ne nana ne DEF kɛ n passé à DEF la ka taa après le bac je suis allé à l'IPR o y'a sɔrɔ n kanumakɛ fana IPR directeur ye n taara IPR la cours kɔnɔna belebele de tun b'an bolo yen ne tun bɛ nakɔ sɛnɛ ne repéré la yen Madame Diarra de fɛ la première présidente des femmes rurales du Mali Aminata Diarra ale ye ne repéré nakɔ sɛnɛ de la ka n wele da la o y'a sɔrɔ n tilara IPR la n tɛ foyi la n yɛrɛ ka so baganw bɛ n bolo fɛnw bɛ n bolo n ye n ka nakɔ sɛnɛ n ka so n bɛ n ka fɛn bɛɛ kɛ n tun bɛ baara ɲini yɛrɛ parce que ni min sɔrɔ n tun y'a ye fo kari t'o sɔrɔ par jour ne bɛ se ka 5000 6000 feere n b'a kɛ mago ye mais fonctionnaire b'i sigi fo kalo ka sa donc ne ale ne repéré de la o de ye ne se nin tɔn in kɔnɔ Madame Diarra de ye ne wele k'an bila ka taa Kati n ka taa don bureau la yen. ayiwa an ye walawalali cogo ɲuman sɔrɔ surtout i ye fɛn dɔ fɔ i ka kuma in kɔnɔ ko tile kelen kɔnɔ 5000 fonctionnaire fo kalo ka sa ayiwa ko filɛ dɛ n balimamuso minnu sigilen don ko ni ye kalan kɛ ko ni ma sigi bureau kɔnɔ k'i mun k'an fiyɛ ko n tɛ taa baara kɛ i bɛ retard la ne ba wuli ka fara muso jɛkulu dɔ kan wuli ka dɔ kɛ dɔ ye wallahi dali masa yɛrɛ kɔnɔna filila mɔgɔ sɔɔni na mɔgɔ min ko k'a tɛ wuli k'a ɲɛɲini a bɛ taa di dali ma donc ala ka hakili ɲuman d'an ma surtout je m'adresse aux filles an denmusow a y'a lajɛ aw ka wuli aw ka sigi aw ka wuli 8 mars nin y'a nafa dɔ ye ayiwa an b'an ɲɛsin Madame Dado Kamara munna e ye nin baara in kanu ka kɛ kunnafoni dila ye ka ɲɛsin sɛnɛ ma kuma nin diyara n ye munna ne y'a kanu d'abord ka kɛ kunnafoni dila ye n y'o kanu parce que a ka di ne yɛrɛ ye depuis a daminɛ k'a fɔ ne bɛ na kuma min o y'a sɔrɔ ni hakili b'a la muso man ca surtout sɛbɛnnikɛla kunnafoni dila sɛbɛnnikɛla donc ne y'a kanu k'a fɔ muso man ca fɛn min na fɔ ne ka taa n kunna bɔ ye donc o de la ne y'a kanu ka kɛ kunnafoni dila ye n bɛ deli k'a fɔ yɛrɛ n ko ni n tun ma kɛ kunnafoni dila ye n dalen b'a la n tun bɛ sɔn ka kɛ mécanicien ye ou bien menuisier parce que a tun ka di n ye cɛ ka ca min na n fɛnɛ ka taa yen de donc n y'o kanu depuis n ka dɔgɔ donc n nana baara in daminɛ n taara ekɔliso la depuis école kɔnɔna la ala y'a kɛ n kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen o ye ale tun bɛ kunnafoni di so sɛbɛnnikɛla tigi dɔ o tun y'ale terikɛ ye depuis n bɛ prémarane la n y'a fɔ ale ɲɛna a ka di n ye ka stage daminɛ o sina k'a terikɛ wele ten n taara ye ala ma hinɛ n'a la Soyadu Tarawele donc groupe Soir de Bamako Nouvelle Horizon o tun y'o tigi ye donc depuis ne ka prémarane n ye sɛbɛnni daminɛ donc ne tora a kɔnɔna la donc n'i ye baara kɔnɔ san joli donc i b'i taa yɔrɔ ɲini k'o bɔ donc n ye n taa yɔrɔ bɔ n y'a daminɛ kɛ fɔlɔ n tun bɛ n consacrer musow dɔrɔn kan ani denmisɛnninw mais o kɔnɔna la n nana ye muso ni denmisɛnnin kɔnɔna la ni muso minnu bɛ kɛnyɛrɛyew kɛ n'olu donna ɲɔgɔn na donc ni muso kɛnyɛrɛyew donna ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye donc n bɔra olu ka ko caman kalama i n'a fɔ bayɛlɛmalikɛlaw i n'a fɔ femme rurale voilà an ni Gundo Kamisoko an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà donc o hukumu kɔnɔna la ne donna ten dɔɔni dɔɔni mais n yɛrɛ ka jateminɛ la n nana ye k'a fɔ ka kuma ka kunnafoni di kungo nafa bɔbagaw kan o b'a to n bɛ n jɔyɔrɔ fɛnɛ fa jamana ko la parce que n bɔra ka min f'i ye o kungo nafa bɔbagaw an kana ye dɔrɔn sɛnɛkɛla don ou bien mɔnikɛla don parce que ale b'a to jamana yɛrɛ bɛ développer parce que n'i ye
sɛnɛkɛla tigɛ ka bɔ yen ne ma dala ni mɔgɔ caman bɛ dumuni kɛ dɛ voilà donc hali n'u jɔyɔrɔ bɛ kɛnɛya ta fanfɛla la n'i ye sɛnɛkɛlaw ta i b'a ye u jɔyɔrɔ bɛ hali lakana ta fanfɛla la parce que mɔgɔ kɔngɔtɔ o tɛ ɲuman kɛ voilà donc ne kɔni donna baara in na ten n ye n to sɛbɛnni na depuis n prémarane donc ni jɛkulu tora ka don ɲɔgɔn na donc ne y'a kanu n tora ka n ka sira bɔ baara nana ten ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na ayiwa aw si nasira tɛ kelen ye baara in kɔnɔna la misi Bengali ayiwa e fana nana cogo di ne fana ka nali a daminɛna fana comme balimamuso y'a fɔ cogoya min na donc an wolola sɛnɛcɛ la donc depuis fitini u bɛ taa ni aw ye foro la donc fo ka na se congé waati a bɛ taa foro la donc et puis ne tor'o la ne ka kalan kun fɔlɔ kun nana kɛ jatibɔ kalanw ye mais ne an tor'o fana bɛɛ kun o y'a sɔrɔ ne sɛnɛko kalama n nan'a ye jamana fana bɛɛ n'a yiriwali sira de don ala ye Mali gɛrɛsɛgɛ ka don sɛnɛ na sɛnɛkɛyɔrɔ b'an bolo donc n ye jateminɛw kɛ n y'a ye k'a fɔ fana o waatiw sɛnɛkɛlaw de ye kun sɛgɛlen k'a ye k'a fɔ sɛnɛ tun ye bolokɔfɛ fɛn ye mɔgɔ si tɛ fɛ ka taa o sira fɛ n t'o jateminɛ na n ye an nana burusi dɔ sɔrɔ n'o ye ka dɔ fara kalan kan o faratɔ kalan kan donc n ko n tɛ taa yɔrɔ si sɛnɛ nafa bɛ se ka bɔ cogoya min na n bɛ o kalan de ɲini k'o kɛ k'o dɔn donc n y'o de kalan kɛ donc n seginna min ye Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye donc n bɛ to o sɛnɛkɛlaw de kɛrɛfɛ sisan o bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo di ka se ka sɛnɛ in kɛ o bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo di ka se ka sɛnɛ in kɛ sɛnɛ bɛ se ka kɛ Mali tagabolo dɔ ye cogo di Mali yiriwali sira dɔ ye cogo di donc an bɛ ka baara kɛ ni o siraw de ye donc a baara in fana depuis 2006 an bolo bɛ baara in na sɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo di ka kɛ Mali yiriwali sira ye sɛnɛkɛlaw sen ka don fɛn bɛɛ la pour que ale bi sɛnɛ ka kɛ sababu ye Mali fana ka taa ɲɛ donc o de ye an fana na nin baara in na ayiwa o tuma an b'a fɔ aw bɛnbakaw ni ce aw ni fasoden ɲuman ayiwa wagati ale sɛbɛkɔrɔ kuruna n'i tɛ kelen ɲɔgɔn na Musila dakuruɲa kelen jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balimaw ma walasa ka kuma kun cɛ dakuruɲa kelen b'i bolo wagati sera ka sin balimaw ma bien n bɛ kuma n den musomanw fɛ musoman npogotigininw u ka gɛrɛ u baw la minnu bɛ nin baara ninnu kɛ k'a ɲɛdɔn n ye diplôme sɔrɔ diplôme bɛ n bolo t'a bɛɛ ɲɛ ye dɛ f'i ka dɔ k'i yɛrɛ ye surtout que ne balimakɛ ye nana ni innovation dɔ ye nin fɛn in kɔnɔ n'a y'a fɔ ma ko phare numérique an ka musomanin dɔw ye yen nɔ olu ye fɛnw développé a ka bon hakili ma start-up baden mais to a ye na togodala denmisɛn musomanw a ye na gɛrɛ an na an b'aw bolo don n bɛ foli belebeleba se n ka présidente nationale ma n'o ye Gundo Kamisogo ye ka n ka Kulukoro présidente fo n'o ye Bafanta Jara ye n'o bɛ bɔ kuma la a bɛ hakɛ to. ayiwa madame Dado une minute ayiwa walasa ka kuma kun cɛ voilà kuma kuncɛ la ne bɛ min fɔ mɔgɔ i kɛra cogo o cogo i ka wuli i ka dɔ kɛ bon n'i i bɛ wuli ka dɔ min kɛ i b'i jija kana jɔ a la ko fitinin don dɛ i b'a kɛ dɔrɔn k'a ɲa i ka dɔ kɛ et puis i bɛ ka dɔ min kɛ i jija i k'o kɛ k'o ɲa n'i y'o kɛ k'o ɲa i b'i sigi k'a kɔ kɔnɔ voilà ne kɔni bɛ min ɲini musomanin fɛ bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ i bɛ min kɛ i k'a kɛ k'a ɲa. merci ayiwa monsieur Bengali walasa ka kuma kun cɛ une minute an bɛ kuma kun cɛ ni foli ye hali bi ka nin kɛnɛ sigibagaw bɛɛ fo ka sirifila mɔgɔw bɛɛ fo en même temps ka a fɔ muso bɛɛ ka cɛsiri hali bi ka dɔ fara cɛsiri kan ani k'a yira k'a fɔ jamana tɛ yiriwa sɛnɛ kɔ
Mali mɔgɔ wɛrɛ tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na Mali yiriwa anw yɛrɛ de bɛ yan anw de ka ɲi ka baara kɛ baara min bɛ se ka kɛ ɲɛtaga ye bon sɛnɛ fana n b'o fɔ ɲɛna yan bi sɛnɛ de bɛ kɛ sababu ye ka Mali yiriwa ni n ko sɛnɛ a y'a fɔ cogo min na n ko nafa bɔbagaw olu de ko don sɛnɛ mɔni bagan mara donc o de bɛ kɛ sababu ye ka Mali bɔ nɔgɔra fo k'an ɲɛsin o de ma n'an taara sira wɛrɛw fɛ an bɛ segin ka na de parce que nin de ye laban ye nin de ye badabada ye nin de fana ye tiɲɛ sira ye o de don merci. Ayiwa ne balimaw ko labanbali i ka dɔn ale man di fɛn foyi tɛ yen nɔ ko min tɛ ban jinɛ yɛrɛ bɛ ban jɔn kuma t'a kɔnɔ fɛn ma ayiwa ala ye min kɛ aw garijɛgɛ ye 8 mars kɔnɔna la o de tun ye nin an y'a fɔ aw ye cogo min na an ye wele bila an balimaw n'an sindiw ma u y'an jaabi muso cɛsirilen don cɛ cɛsirilen don a ka ja ninnu de ye jamana kulumabaw fana dɔw ye parce que sɛnɛ ye fɛn ye fɛn min n'a ni fɛn tɛ kelen ye sɛnɛ y'a damata de ye a ka baara kɔnɔna la baganmara y'a damata de ye mɔni y'a damata de ye n'i ye nin fɛn ninnu ta k'u lajɛ u fila fila tɛ yɔrɔ si bɛɛ y'u kelen kelen de ye donc a fɔra cogo min an balimamusow i ka kalan taara yɔrɔ jan i bɛ se ka sɛnɛ kɛ i bɛ se ka bagan mara i bɛ se ka maraîchage kɛ n'o ye nakɔ sɛnɛ ye mais a tɛ taa fɛn min kɔ o de ye ɲɛdɔn ye f'i k'a ɲɛdɔn de bamananw ko ten ji kunnakolon tɛ kun ayiwa a ɲɛdɔnnaw fana olu de bɔra sisan k'a fɔ ko u ka daw yɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ye a lajɛ yɔrɔ jumɛn ta ka surun i la a ɲini i ka gɛrɛ dɔ la ni i m'o ka ja u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ k'i bolo don i nɛgɛkɔrɔta dɔ la musow an ka baara kɛ dɛ n'an ma baara kɛ a bɛ kɛ baara ye 8 mars de don an bɛ muso bɛɛ fo muso minnu sɔnna dɔ kɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka foli b'u ye minnu yɛrɛ fana ma bolomɛ yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ an ka foli b'u ye nka an b'a f'u ye ka wuli u k'u cɛsiri tuma bɛ charbonné sɔngɔ di yan tuma bɛ ɲɔsi wari di yan tuma bɛ denmisɛnnin kuntigi wari di e yɛrɛ min bɛ yen e tɛ foyi ɲɛ n'i ko don o don ko kɔkɛ ou bien ko don o don ko pɔ ou bien ko don o don ko buwa f'a fɔ a y'a daminɛ nin y'a kɛ parce que i tɛ fɛn kɛ o tuma ala ka hakili ɲuman d'a ma ne bɛ dan nin yɔrɔ la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka sigi a kan ko bɛɛ lajɛlen bonne fête de 8 mars 2026 a k'an bɛn san wɛrɛ ni ala sɔnn'a ma merci.